Ok, Ofulendo, toujours le 11 juin 2026, le 11 juin 2026, ni vidéo des gens partis, ni vidéo Mike Kabla, ni a des gens partis, numéro de toujours plus 34 663 10 14 06. Ngana kunjumene la ne konye nafulo barako nya haramu. Fukata singa sayama akumate bon dakono. Femi Benin ko ye femi Nigeria ko ye mun la ne ko nya haramu mena detail damado di awma aka do ka fo ne boli caman kɛ ni ko in na ni ko in kungun ana ɲɛɲɛ me caman dɔ a la ka da kan donna yɔrɔ caman ni ko in na o de kama ala ye cɛkɔrɔba damadɔ di ne ma ko n'a kun nana ni ko gɛlɛn do ne kun bɛ wuli ka ni cɛkɔrɔba ninnu de sɛgɛrɛ ou bien n kun bɛ mɔgɔ déplacer ka se ni cɛkɔrɔba ninnu ma a fɔlɔfɔlɔ o ye ne ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ye min ye ne kala tamasere la a filanan o ye Xavier Bakɔrɔba ye Mayamugu ne ka kilisi caman sɔrɔ magoɲa kilisiw sɔrɔ ka dalufinw sɔrɔ a caman sɔrɔla Xavier Bakɔrɔba bolo Mayamugu ka ala deli kɛ k'a nasi bɔ k'a d'i ma i ka wulu ɲɛbɔ bɔ k'a k'a la o san kɔnɔ i ka laɲini bɛ sabati Xavier Bakɔrɔba y'o kɛ ne ye Mayamugu a sabanan n ka dɔgɔnɔkɛ dɔ tun bɛ Wasolo mara la ko Yaligoyi dɔgɔnɔ don dalufin tigi don a nanina ani n ka cɛkɔrɔba bɛ Lajinɛ dugukolo kan mais n'i ye basi o basi ye ne bolo n'i ye sɔnfɛn o sɔnfɛn ne bolo ne y'a sɔrɔ Kɛɲara de kɔnɔ ne tɛ basi fosi sɔn min ma bɔ Kɛɲara kɔnɔ forokɛ ka du kɔnɔ mais ne yɛrɛ ka wuli ka maa dɔ sɛgɛrɛ n ka denmisɛnniya kɔnɔ o cɛkɔrɔba tun bɛ jɛnɛ ko sɔ o tun bɛ jɛnɛ ko sɔ mais n bɛ wuli k'ale sɛgɛrɛ don min n ka cɛkɔrɔba min kala tamasere la a tun t'a kalama ne tun bɛ ko caman dogo a la ne tun bɛ ko caman kɛ n tun b'a dogo a la parce que o y'a sɔrɔ ne tun sigilen tɛ Mali kɔnɔ dalu dɔw b'ale bolo ma ka fɛn yira ne na fɛn min ye ne kɔrɔna fili hali sini ne ye miira la n ja bɛ tigɛ o kɛra ale fulakɛ in ye ko sɔ a tun bɛ jɛnɛ mara la i y'a faamu a tun bɛ jɛnɛba kɔfɛ dalu dɔ tun bɛ ale bolo n t'a dɔn dalu in a b'a kɛ cogo cogo a b'a kɛ filenbara la k'a d'i ma ne ye so jɔ ni o ye ne ye so jɔ ni a nafolo ye ka dugukolo sanna a nafolo ye k'an kulonkɛ a nafolo la o fɛnɛ kɔfɛ musokɔrɔba dɔ tun bɛ Lajinɛ ale ye wulufinma dalu di ne ma mais a ko ne ma ko kalifa de don dɛ n'ale sara don o don dalu in tɛ se ka mago ɲa bilen n'ale sara don o don dalu in tɛ se ka baara kɛ bilen ne ye o nafa sɔrɔ a salen fɛnɛ bɔra a kalama a sara waati min na k'a sɔrɔ hali ne y'a bololadege di mɔgɔ dɔw ma a si tɛ yen ko min sera k'a nafa sɔrɔ bilen mais yanni a b'a diyan don min na k'o ma ko kalifa don mais n'ale sara a bɛ taa o musokɔrɔba kelen kɛra sababu ye maa min bɛ sanmiru dalu di adamaden ma ka sanmiru gindo di ma o musokɔrɔba kelen kɛra sababu ye ne y'o dɔn Mali kɔnɔ donc ne ye recherche caman kɛ ne ye nin ko in caman ɲɛɲini ka sɔrɔ n ka cɛkɔrɔba min kala tamasere la a tɛ nin kalama parce que fɛn min don ale tɛ nin ko ninnu fɛ mais a sɔrɔ ne kun sigilen tɛ Mali kɔnɔ n kun sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan n kun bɛ nin ko ninnu ɲɛɲini n kun bɛ nin ko ninnu boliboli kɛ ka sɔrɔ a t'a kalama mais don min na a bɔra a kalama k'a fɔ o y'a sɔrɔ ne sigilen bɛ Mali kɔnɔ parce que n'i sigilen bɛ Mali kɔnɔ ko tɛ se ka dogo ale la sinon ne tun bɛ ko caman ɲɛɲini n tun bɛ ko caman kɛ ka sɔrɔ a t'a kalama mais don min na a bɔra a kalama ko ne taara Benin a ko ne ye sira min ta sisan ne ka ko finman n'a jɛman ale y'a haramu tant que ne bɛ nin sira in kan ne n'a tɛ jɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ parce que a tɛ nafolo baarako kuma fɛ a tɛ sanmiruko kuma yɛrɛ fɛ a tɛ wuranɛyako kuma fɛ fɛn o fɛn sitanɛ baara ninnu ye a t'a fɛ ayi a t'a fɛ i n'a tɛ jɛ fo ka diɲɛ wuli mais sababu baara min bɛ ale bolo a bɛ kɛ adamaden ka tamasere kan masayaso dɔ bɛ adamaden ka tamasere kan a b'i ka masayaso de ta k'a baara kɛ sababu baara de don a bɛ kɛ ni ɲɔgɔmɛ ye ni ɲɔgɔmɛ ma sɔrɔ a bɛ kɛ ni turajɛ fila ye bilahi i b'a sababu sɔrɔ a sababu bɛ bɔ fan o fan fɛ i b'a sababu sɔrɔ wa a bɛ kɛ nafolo min b'i ka ɲɛnamaya dilan nafolo min b'i bɔ dingɛ kɔnɔ a tɛ kɛ nafolo denni ye dɛ k'a kɛ 10 miliyɔn 20 n'o nafolo denni tɛ a nafolo dɔgɔma a bɛ kɛ 53 ka se fo 100 ma a dalu finman a bɛ ne ka cɛkɔrɔba bolo Mali kɔnɔ sababu de don a sababu kɔni bɛ bɔ i ye sababu in kɔni bɛ bɔ sira o sira fɛ n'a kɔni y'a baara k'i ye a sababu a bɛ bɔ i ye mais mankan b'a kɔfɛ n b'o fɔ bɛɛ mankan b'a kɔfɛ mankan jumɛn de b'a kɔfɛ maa bɛ kɛ sababu ye ka nafolo in d'i ma a kɛra maa sugu o sugu a kɛra i yɛrɛ somɔgɔ dɔ ye a ma k'i somɔgɔ dɔ ye c'est à dire ala kɔni bɛ sababu in kunsi ma wa sababu in i b'a sɔrɔ mais mankan b'a kɔfɛ
manga jumɛn b'a kɔfɛ man bɛ ka sababu ye ka nafolo in di e ma a tigi bɛna di ma de k'i ka baara kɛ n'a ye n'a mago sera a ka wari ma a b'a minɛ i bolo wa nafolo in n'a dir'i ma fɛnɛ ala ta fɛnɛ kɔfɛ nafolo in tiɲɛ man di i bolo parce que sababu min don ala deli de don mais nafolo baara tɛ jinɛ baara tɛ sitanɛ baara tɛ samiru baara tɛ mais manga jumɛn b'a kɔfɛ man bɛ ka sababu ye ka nafolo in di e ma dɛ hali ni e ye nafolo in baara ka miliyari ni miliyari de sɔrɔ fo ka tɛmɛ ale yɛrɛ la nafolotigiya la ale ye nafolo min d'i ma i tɛ se k'a segin a ma ayi i tɛ se k'a segin a ma c'est-à-dire i bɛ fɛrɛ de ka nafolo don adamadenw na ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ k'olu bɔ sɛgɛn kɔrɔ mais ale min kɛra sababu ye ka nafolo ta k'a d'e ma k'e ka baara kɛ dɛ hali n'i balima tɛ hali n'i somɔgɔ tɛ hali n'a tɛ kabila kelen na bilahi hali n'e kɛra multimilliardaire ka tɛmɛ ale kan i tɛ se ka ale ta segin a ma sababu baara de don voilà sababu baara de don mais nafolo baara tɛ sabiru baara tɛ uranaya baara tɛ a t'o fɛ a t'i da don kuma la sinon an ye ko caman kɛ ka sɔrɔ a t'a kalama dɛ mais ne sigilen mali kɔnɔ ne ye gɛlɛya o gɛlɛya sɔrɔ depuis don min na cɛkɔrɔba y'a dɔn ko ne bɛ nin sira in kan hali tamasere filali ne kun tɛ se k'a kɛ mais bi n lafiyara parce que n y'a sira bɛɛ bila ka tugu ale kɔ o de kama bi ne lafiyalen don aw folen don